Et Fanaba arrête qui n'est qu'un. Et Pion. Ah bah. Nande, nous et Badaramine. A taara sugu la ba a taara sugu la n'ale taara ale tɛna joona baarakɛla bɛ ban o fana o filɛ minɛ o la a bɛ minɛ o la Boyikɔ de b'a kɛ cogo min na a wele fana b'a wele k'a ka n sɔrɔ sunu kɔnɔ y'a mɛn a wele k'a ka n sɔrɔ sunu kɔnɔ k'e sɔrɔ sunu kɔnɔ ba bile bila o ko la kɛ bile fana mun ye tuguni wari ye 5000 di 5000 u gɛrɛlen don cogo min est-ce que i b'a kalama i bɛ 2000 minɛ n'i t'o minɛ dɔrɔn ta ka bɔ ɲɛkɔrɔ 2000 da i ka 2000 bɔ n ka compte la Yama, i ka 2000 bɔ n ka compte la mais yanni cɛ a ko fana b'a ka n sɔrɔ sɔgɔma i b'a bɔ dɔrɔn m'a confirmer mais ba e yɛrɛ y'o ye bɛ ka don baara la yen dɛ ni n tɔgɔ kana fɔ a ko la dɛ e t'a min wele kana ba ye Fanaba patron Fanaba n sɔrɔ so kɔnɔ dɛ n sɔrɔ so kɔnɔ i tɛ la dɛ